Balimao anyokuma très urgent. Balimao aywa amboraka information tilemando soro. Ko Mali surasi nyamogo ba dende minalembe bi. Malion ko plusieurs arrestations. L'une des plus grandes arrestations dans l'histoire du Mali. Arrestation c'est-à-dire que mogo ba de officier ba chaman kode minena bi. Akuma imbe senabe tile damana manibo. Mogo ene segu tungara ninga yala chien do ben galondu. Obeka dana beneka. Anda ka soron komani do ye mogo te ko jabe. Mais akadine kuma ka bonda mu ye chien quoi. Mogo chama ene ngininga. Ka fora ko Mali surasi chama minena. Ko yala chien doa. Depuis kuna sina abe réseaux sociaux kam. Ube kunu. Nenga enquête uke. Nega enquête konana ayirana nila. Ko anga surasi nyamuko bambe nuba wule ko anga général dobe no. Uba wule ko général Masawule Samake. Masawule Samake aywa ko ale kuyale mine. Bon, c'est une source non confirmée pour le moment. Tu vois, Bella yele Masawule Samake donc. Beba da photo fleni. Général Masawule Samake Gao surasi munumbe gao nube ka opération ke. Ni ma fili ale do nyamogo bayi. Anya me kuyale mine. Mais c'est à vérifier. N'tefe ka kuma fomi ngalo yi. Munanya ni video inke parce que kuma uchara mena mogo bo fili la. Comme Mali surasi bade mine na tien de donde. Mais ni ko kera irimere chama be fo tien tala. Kuma chama be fo irimeru be fo do ere be fe. Do ere ka beni nganinge don quoi. Do ba ngini ka mogo informé, do ba ngini ka mogo jatike, do ba ngini ka afoka la juguya. Ala karanta kui parce que mfaso kadingi. Mais mba do Mali on be mu fo ngena. Anga surasi bade ni minena tuguni. Asimi Goïta fait. Bon, nta don na ka soro. Général Masawule Samake na photo fleni. Na ka soro ale ka minale ko tien don kalo don to don de. Mugos ne mogo mi ngula we mogo saba mogo nani ba be ko ne makuya mine. Mogo kelen ko ne ma ko ale madala ko na minena. Mais mogo nani antoro mogo juli ere. Mogo chaman kenya fo na ka minena. Masawule général de donne Mali général d'armée de do. Masawule Samake. Au cas fait anya Mali surasi nyamogo bado fana photo et tukuni. Nou bale wele ko général de brigade Moussa Toumani Kone, ko général de brigade, ko Moussa Toumani Kone, au frère Toko Frako ale minena, a photo fleni. Voilà. Ni ma filale gendarmerie. Ku ale mine, kabla et résident surveillé kono, anyo irimeru faname. Mais mogo chamamero minena parce que, ante Mali surasi bedon quoi. Mais oui, chama ou mine peut-être mogo autour nous don quoi, mais peut-être c'est des officiers, mais mogo autour do. Mais mineli mou kumabe ka fo tien de donde, mais mogo minena de. Bon, toko koinde o da pour le mauro parce que ni munu dorente al nous toko fo malé on tout don. Bon, aka gela ka fin. Mouvement de be ka surasi nyamoko chama be wi ou te ka chou yere siso. Surasi chama te ka chou ka confusion de be Mali konobi. Bon, ni Asimi Goïta ma fere teke kanindabla. Ni minali tora sena. Dondra binaka mogo bena draga mi bamako kono. Ni ne kadi Mali juguye. Ni ne kadi jatika wale mogo yi. Ni ne kadi jadi souye. Parce que nama be. Aw akilibala. Sano e kureta ke atete la dro. Uye gao mine. Ka Tombouctou mine. Ka Kidali mine. Aw akilibola. Sano nye kureta ke atete la dro. Anye Mali norbe perdi. Nema Asimi genin kadine de. Mais Asimi de bena ere gen na tele anami koloshi quoi. Asimi geni kadine mais ne te fait Asimi ga gen choko de la mumato Mali be déstabiliser. Ne to fana fait quoi. Ne te fait Mali surasu e ramaka marfata ka chinyona aish. Na Asimi be gen ou ka mine ka den kere fe anga continuer mais a marfati woro ne datu la. Parce que ko te herai. Na ala fe délivrante nga jamana ka bi parce que mfaso kadini. Mogo te Mali fana fe nto tiki fe. Nte fara ma fana kanka ala deli fana tasuma ka wuli nga jamana la naye non aish. Ala kono jigi nga ninge kono. Me kuma mfana bonda mbe ala dila ka ke tien. Mo ngani kalama ode ni de. Minali ko en tien de Mali surasi chama minana tien de.
Assimi be minella. Mais Zena minel de Tchara. A kuma be réseau fanpe. Mogo be kaninga asegu tungara. Ça vaut 2 jours ite ka vidéo kaka. Parce que ne te fait qu'à faire qu'à grindro ka yé comme mogo ya ka gringa vidéo kala. Parce que mogo ka dana bene kan quoi. Moi je ne peux pas faire ça. Mais me kokele ngendo. Ala kanake. Ko Assimi Goïta keleme ko ka masa wule samake mine. Na oke. Oyaka arrêté mordi. Ntado ni tiero na mina na mesigaka. Ah, c'est que tu m'as retardé si tu vidéo que ko karsa minena ma fongo karsa minena de. A kuma be ka fo ma fo de kai mala blade du. Général Masawule Samaki. Sorasi munu be gawo région be. Allo chef allo sorasi nyamoko bay. Général Didou. Anga opération munu be ka gawo allo nyamoko bay. A photo file général Masawule. Moko chaman ko maka ku ya mine. Boka mine li bete ko ketani kasora peta ubise ki wele ki interpeller ki bla quoi. Nou yi mine sa ki bla na kuma chara rezo ka ba ko tienta la obe green ki bla. Bo do kene o bone bo do kala ma ora to mine li ko ila ne ma j'ai fait beaucoup attention. Ni mon kise bene bolo ne ba ko fo net ni ne na a kise bene bolo mais a korote fana kone be ka fo ka kise temburo de parce que me ka mo bo fili la parce que irimere munu be Mounye ko sorasi chama minena oye chiedi nga video de keku ka iraula Assimi be sorasi minena de awa jogote sorasi la ka tema sorasi nyogon kan ni sorasi ta ka fanga kalfa la ni mi kolosi iga sorasi halala nyana ma fefebe iga chefare fefebe aba be fa parce que be sran olu kanata kuleta ke alela ima sorasi fanga ya politicien ko luto fanga ta me kube ka sorasi minena ta Sorasi de mana ke fangala ayoye avec a sorasi nyamogo do détruit. Voilà le pouvoir militaire. Chamanta oronindo. Sorasi mena ka sorasi nyogo la ben amanchade. Assimi armement mi sang. Assimi klela armement mi sana. Ama sa politicien ka sambi sama klela o tiendi. Je suis d'accord. Assimi Goïta ka sanduru marfani avion ni fait musana. Politicien ka sambi sama amasa. Mais politicien ka sambi saba marama fentambolo mais Mali kun sécuriser lembe ola ka teme bika ango fana tien fo halala e ika tien de fo horonya ika tien de fo Assimi Goïta ay armement sans tien do ma aman na fa foinya abebe ba moko kono na mogo be et puis front amoro na ko bi kuma do be ne to fo lui secret militaire wi ntendo ko ala de Mali sorasi chaman décourager le no bi de Walai. Ne be ka information min dama. Nte civil ka information ne surasu re ka information di. Le surasi mile de lawo. Kuma do be ne tolu fo. Wallahi billahi Assimi be ka mogo mine. Assimi mena surasi fe nya ba mine. Jatike siga. On dit que l'ennemi de la révolution c'est la confusion. Assimi be confusion de ko. Bon surasi fanga be tandi. Ni surasi fanga ta kuma be compte à rebours de be compte réglé de be. Avant kolosia Mali chefarme Assimi ba be détruit. Aba be détruit awanga chefarme unu aba ise jadi subu nu reso fa bamako kono. Alaka kulu wala batando anache. Ne kenme mun kala baka fonyena. Ko marakala wala wiye mu sebere atu ngoro ala kala c'est très important. Ko surasi nyamoko chama ne koko Assimi Goïta ka fanga tabulu mai. Surasi nyamoko fembe ka critique avec abe minebi. Comme plusieurs officiers de l'armée malienne viennent d'être arrêtés. Voilà, en état, plusieurs officiers de l'armée malienne en état d'arrestation. Voilà. Donc, mon chama nebe kaminebi. Bon, mouye colère dans les camps. Le général Moussa, 2G de la gendarmerie, mis en résidence surveillée à Markala sur ordre du général Assimi Goïta. Donc, il y a les résidents surveillés, la photo flânée. Voilà. À toi, le général de brigade Moussa Toumani. Agno mede, et c'est au fond tien. A vérifié de, avec les autres qui sont mais arrestation ko in tien de non de. Mais quand faut que Karsa minena, au lieu irimeru de. Mais ne bora de ka a fond malien yana.
ne tɛ ka galon tigɛ aw ye dɛ Assimi bɛ ka sɔrɔsi caman minɛ o ye tiɲɛ de ye bon rumeur minnu bɛ ka kɛ il faut que n k'a ɲɛfɔ ce sont des rumeurs a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ta dɔw la ne tɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don dɛ an kɔni y'a mɛn ko général de brigade ko nin n'a photo filɛ nin k'u y'ale bila résidence surveillée la an y'o info de sɔrɔ o de kun don a k'a mɛn